حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح أو تهوي به الريح في مكان سحيق. حنفاء لله ni dusukun kalasibagaw ye aw ye a ka ka dusukun kalasi ala kelen pewu ye ay mukhlisina lahu dina munharifina anil batili a y'a ɛwa an ɲɛsin ala kelen pewu de ma a ka jɛngɛ ka bɔ nkalon bɛɛ ma mukhlisina lahu dina a y'a ka diina kalasi ala ye munharifina anil batili a ka jɛngɛ ka bɔ nkalon bɛɛ la kasida ilal haqi a ka tiɲɛ de ɲini hadamaden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i dusukun kalasi ala ye i ka jɛngɛ ka bɔ nkalon bɛɛ ma tiɲɛ bɛ yɔrɔ min tiɲɛ de ɲini i ka laɲini ka kɛ tiɲɛ de i ka ɲinifɛn kana kɛ i ka laɲini ka kɛ tiɲɛ de hadamaden ka ɲinifɛn ka kɛ tiɲɛ de diina kalasi ala ye dusukun kalasi ala ye i jɛngɛ ka bɔ nkalon bɛɛ ma i ka tile tiɲɛ de ma walihaja qala nin de kosɔn ala ko ghayra musirikina bihi a kana filanan fara ala kan dɛ a kana musirikiya kɛ dɛ a y'aw dusukun kalasi ala ye a y'a ka diina kalasi ala ye a ye jɛngɛ ka bɔ nkalon bɛɛ ma a ka tile tiɲɛ ma ɛ minnu b'a fɔ ko an bɛɛ kelen ye sa an bɛɛ silamɛ se bɛɛ k'i ta fɔ bɛɛ k'i ta kɛ ala ɲɛ ɲɛnabɔ lagara i bɛ nin aya ninnu dɔn min ala yɛrɛ y'i yamaruya ko i k'i dusukun n'i ka bato bɛɛ kɛ ale ala de ye ko fɛn o fɛn ye nkalon de ye i jɛngɛ ka bɔ o ma nkalon ye ka to ye nkalon tigiw ye ka to i ka jɛngɛ ka bɔ o ma i ka tiɲɛ de ɲini ka kɛ tiɲɛ de kan kana kɛ musiriki ye dɛ ghayra musirikina bihi a kana musirikiya kɛ fɛn wɛrɛ fara fɛn fara ala kan dɛ suma min ala ye an bali a y'an yamaruya bato ka kalasi ala ye an ka jɛngɛ ka bɔ nkalon diina bɛɛ ma ka tiɲɛ ɲini ka kɛ tiɲɛ kan an kana kɛ musirike fana an kana musirikiya kɛ an kana fɛn fara ala kan ala nana talen gosi musiriki talen a nana gosi summa daraba lil musiriki masala fi dalalihi wa halakihi wa bu'dihi anil huda o kɔfɛ ala nana misaliya fɔ musiriki misaliya a ka filibantiya misaliya a ka halaki misaliya ani n'a ni kanda ka jan o misaliya ala y'o fana fɔ an ye ala ko man yusiriki billahi ala ko ni mɔgɔ min n'i ye musirikiya kɛ i ye fɛn wɛrɛ bato ka fara ala kan ka fɛn wɛrɛ wele ka fara ala kan i misaliya bɛ komi cogo di fa ka annama kharra mina samai i misaliya bɛ komi mɔgɔ min n'a binna ka bɔ sanfɛ abdramani sadi ko ko ala ye limaniya de kɛ komi sanfɛla a ye musirikiya kɛ binni ye maana ni mɔgɔ o mɔgɔ ye limaniya ta ayiwa i tangara a bɛ komi ni mɔgɔ bɛ n'i taara sanfɛ i bɛ sanfɛ n'i tangalen don fɛn tɛ s'i ma ye ala ye limaniya kɛ tanga de ye sanfɛla de a ye musirikiya kɛ labilali ni binni de ni mɔgɔ min ye ni limaniya ta i kɔrɔtara mɔgɔ o mɔgɔ ni i kɛra musiriki de i binnen dɔ i bɛ taa musiriki bɛ taa min aw ka jamanaw lajɛ kɛ jamana jamana ni musirikiya ɲɔ ɲalen dɔ ye komi an ka jamana bɛɛ bɛ kɔfɛ a bɛɛ bɛ diɲɛ kɔfɛ n'u wulila n'u bɛ yiriw tanu u bɛ jiɲɛw tanu ka kaanaw tanu ka kɔrɔw tanu ka kuluw tanu ka yirisuw tanu nin jiɲɛw bɛ jamana kɔnɔ nin yirisuw bɛ jamana kɔnɔ nin kulunkow bɛ jamana kɔnɔ nin kulu bɛ jamana jamana in ninnu ye mun kɛ jamana in ye u ye mun dilan nin jirasu bɛ ten dɛ nin yirisu masina bɛ ten dɛ nin kulunko in bɛ ten dɛ nin kulu in bɛ ten dɛ nin kaanaw bɛ ten dɛ nin kɔrɔw bɛ ten nin ɲɛgɛnso bɛ ten u ye mun dilan jamana in ye u ye mun ɲa nin jamana ye bu y'u bila nin jamana in kɔnɔ u ye mun ɲa nin jamana in ye a taara ɲɛ wa u ye miseli dila k'a di jamana in ma u bɛ se ka sira dila k'a di jamana in ma ni musirikiya ɲɔ ɲalen bɛ jamana si la bɛ kɔfɛ o de y'a to hali bi n b'a fɛ ka n b'a kɛ ka useyimi ka kitabu tawhidi sarahu lamɛn a bolo useyimi a fana ni useyiminu tɛ kelen ye dɛ ko sɛbɛnnikɛla dɔ y'a sɛbɛn ko saudiya ka taaɲɛ ko a ka petroli don ko la ko dɔnnikɛlaw y'a jaabi ko saudiya ka taaɲɛ ka taaɲɛ tawhidi de don Tawhidi de ye Saudiya bila ka taa ɲɛ. Tawhidi in de kosɔn Ala ye barika don u ka dugukolo la, ka dugukolo jukɔrɔfɛnw barika ka b'u ye, petroli ka bɔ. Tawhidi de sababu don. U ye tawhidi min ta, u ye tawhidi min, sinon Sɛku Sali Fawuzani fana b'a fɔ, a ko sani Muhamadu bin Wahabu k'a ka dawa kɛ, ciden n'a ka sahabaw ni mɔgɔ ɲumanw tɛmɛnen kɔfɛ, ni filankafoya ni bidaw donna jaziratil arab nejidi, a ko sani Muhamadu bin Wahabu ka dawa ka na, dugu dugu n'a damana masakɛ de don. Ayiwa, foyi tun tɛ ni bagangɛn tɛ, bagɛn, misigɛn, sagagɛn, gɛnnikɛnɛw dɔrɔn kungo kɔnɔna la, foyi tɛ, hali u ka balo t'u bolo. Ni min fanga bonyana min na, i bɛ bin a kan k'a taw minɛ a la. A ko o de tun bɛ tuma min tawhidi nana, Muhamadu Wahabu ka dawa nana de, Muhamadu bun Suudu u y'i farala kan k'a dɛmɛ n'a ka masakɛya n'a ka jɔyɔrɔ ye. Saudiya kɛra Saudiya ye nejidi, u ka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan, u ka tɔgɔ don a la ko Saudiya. U taara ɲɛ o de la. Bagɛnnaw de tun don, foyi tun tɛ ni bagɛn tɛ ne ka bin ɲɔgɔn kan. Tuma min siriku ni bida tun bɛ, tawhidi nalen de, a kɛra jamana ye, a taara diɲɛ bɛɛ ɲɛ. Tawhidi de y'a bila Ala ta kɔfɛ, tawhidi de y'a bila diɲɛ bɛɛ ɲɛ. Siriku bɛ jamana jamana la, bɛɛ bɛ kɔfɛ. Aw yɛrɛ ko a bɛ wuli cogo o cogo, tant que ni musirikiya de b'a bolo, a bɛ bin de. Ala de y'a fɔ ka'annama kharra mina samai. I kɛra musiriki ye dɔrɔn, i bɛ bin. Tawhidi de ye sanfɛla, limaniya de ye sanfɛla, limaniya de bɛ mɔgɔ lataa, ale ale de b'i ta. Abdurahmani Sadi ko Ala ye limaniya kɛ kɔrɔta de k'a kɛ sanfɛla ye, a ye musirikiya kɛ binni de. Kɛra musiriki dɔrɔn, i binna. Ni jamana in b'a fɔ a ka wuli, a ka ta, a ka kɔrɔta, a ye tawhidi de ta, ka weleli kɛ ka taa tawhidi, o de bɛ mɔgɔ kɔrɔta. Mais musirikiya b'aw bin de, o tɛ mɔgɔ si lataa ɲɛ. Ka'annama kharra mina sama ay sagata minha. Bunkasiri ko ka'annama kharra mina sama ay sagata minha. Ni mɔgɔ min ye musirikiya kɛ ni Ala ye, a bɛ komi binna ka bɔ sanfɛ. Ayiwa, binni dɔrɔn tɛ fana dɛ, fataktafuhu tayru, ni binna dɔrɔn, kɔnɔw fana y'u tigɛ tigɛ. Ay taktafuhu tuyuru fil hawaii, i bintɔ sanni dugu cɛ, kɔnɔw fana y'i tigɛ tigɛ. Kisi tɛ musiriki ye koyi. Musirikiya bɛ komi de ko mɔgɔ min bɛ sanfɛ, i binna, i bintɔ sanni dugu cɛ, sanni ka se dugu ma, kɔnɔw fana bɛ y'u kunbɛn sanni dugu cɛ k'i tigɛ tigɛ, k'i ka sufɛw tigɛ tigɛ ka bɔ i la. Aw tahwi bihi rihu fi makani sahiqi, ou bien a bɛ komi ni mɔgɔ min ye musirikiya kɛ, ni kisi t'i ye, i fililen don, i halakilen don, kisi t'i ye, kɔrɔta t'i ye, a bɛ komi ni fiɲɛ ye mɔgɔ min ta k'i fili ka taa yɔrɔ jan. Sahiqi kɔrɔ ye mun ye? Bayidu muhlikun liman hawa fihi. A bɛ komi ni fiɲɛ y'i ta k'i fili ka taa yɔrɔ jan, ka t'i bin yen, k'i halaki yen. Walihaja ja fi hadisil barai, nin de kosɔn nana Barai ka hadisa la, annal kafira ija tawafatuhu malaikatul maut, ko kafiri filɛ dɛ, ko saya malikɛ n'a ye kafiri nin mina, wasaidu bi ruhi ila samai, n'u ni kafiri nin yɛlɛla ka taa sanfɛ, la tufattahu lahu abwabu samai, sanfɛla daw tɛ yɛlɛ kafiri nin ye, bal tutrahu ruhuhu tarha min hunaka, u b'a fili de, u b'a fili de ka bɔ sanfɛ ka jigin. O bɛɛ bɛ don nin aya kɔnɔ. Kafiri ni n'u taara n'a ye sanfɛ, a tɛ sanfɛla da tɛ yɛlɛ a ye. Ni sanfɛla da ma yɛlɛ a ye, k'u to yɔrɔ la de, u b'a nin fili ka jigin. Summa qara hajil aya, o kɔfɛ ciden sala salam a ye nin aya kalan. Donc n balimaw, kɔrɔta tanga a bɛ tawhidi de la ko, a bɛ limaniya de la ko. N'i b'a fɛ amunu ka sɔrɔ, tanga ka sɔrɔ jamana kɔnɔ, jamana ka sécurité, hakilisigi ka sɔrɔ jamana kɔnɔ, Ala y'a kɛ tawhidi de. Ayiwa, fule yan, n'a b'a fɛ jamana ka kɔrɔta ka taa sanfɛ, ka tanga ka kɔrɔta, a ka kɔrɔta sɔrɔ jamana kɔnɔ, a ka taa ɲɛ, a bɛ tawhidi de ta. K'a fɔ tawhidi de ye sécurité ni hakilisigi ye, a bɛ aya jumɛn na? Han, a bɛ kuranna kɔnɔ, a b'a aya dɔn. Wa kaifa akafu ma asraktum. Wala takafuna annakum asraktum billahi ma lam yunazil bihi sultan ma lam yunazil bihi alaykum sultan ayyul fariqayn ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bijulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. K'a fɔ limaniya de ye sécurité, tawhidi de ye sécurité jamana kɔnɔ. N'a b'a fɛ jamana ka sécurité, jamana ka hakilisigi sɔrɔ, mikiw tɛ, olu ye sababu de, mikiw tɛ, bɔnbuw tɛ, fɛn wɛrɛ tɛ. Sɛku Sali Fawzani Fawzani delila ka nin fɔ, a ko diɲɛ dunkɛw filɛ min ye ka cɛw former kɛlɛ pour jamanaw ka sécurité, u y'a kɛ, ka kɛlɛminan girimanw dila, u y'a kɛ, ka appareilw dila, appareil minnu bɛ yeli kɛ ka jamana kɔlɔsi, u y'a kɛ, ka blindéw dila, avion blindéw ni ɛwa mobili blindéw ni so blindéw, bɛɛ kɛra sécurité kama. Ko mais dan ma kari u la ka kapitaliw la wa? Dankari a bɛɛ la, dankari la a bɛɛ la u ka kapitaliw kɔnɔ. U sécurité ra wa? Ma sécurité. Ala ye sécurité kɛ min ye, limaniya de don. Ayyul fariqayni haqqu bil amni in kuntum la ta'lamun. Ala ko alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi julumi. Ala ko mɔgɔ minnu limaniyara, u ma fulankafoya ɲagami u ka limaniya la, ulaika lahumul amnu. Ala ko ninnu tigilamɔgɔ hakilisigi bɛ ninnu de, hakilisigi b'u ye diɲɛ, hakilisigi b'u ye kaburu kɔnɔ, hakilisigi b'u ye kiyama. Hadamaden kelen kelen, tawhidi b'i bolo ni ɛwa degré min ye, o hakilisigi de b'i ye diɲɛ kɔnɔ. Tawhidi b'i bolo ni degré min ye, o hakilisigi de b'i ye kaburu kɔnɔ. Tawhidi b'i bolo ni degré min ye, o hakilisigi de b'i ye lahara. N'i ka tawhidi dafalen don diɲɛ kɔnɔ, i ka hakilisigi dafalen don. N'i ka tawhidi dafalen don kaburu kɔnɔ, i ka hakilisigi dafalen don. N'i ka tawhidi dafalen don lahara, i ka hakilisigi dafalen don. Wa hum muhtadun. Awa, tawhiditigiw de ye mɔgɔ kandalenw ye fana dɛ. Jamana in fana ye tawhidi de kɛ fili ye. Minnu ko tawhidi, jamana in bɛ olu de jate filibanti ye. Mais Ala ko tawhiditigi de kandalen don, hakilisigi bɛ tawhiditigi de bolo, tawhiditigiw de kandalen don diɲɛ kɔnɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ tɛ tawhidi ka diɲɛ kɔnɔ, i filibanti. Awa n balima, ni hadamaden hadamaden n'a b'a fɛ jamana ninnu ka amunu sɔrɔ, a ye tawhidi jɛnsɛn jamana ninnu kɔnɔ. A ye fanga di tawhiditigiw ma, a ka fanga di tawhidi wajulikɛlaw ma. Tawhidi ka jɛnsɛn jamana kɔnɔ, o de bɛ jamana hakilisigi nati jamana kɔnɔ. Kɛlɛ a filanan, n'a b'a fɛ jamana in ka taa ɲɛ, a ka kɔrɔta, a ye tawhidi jɛnsɛn. A ye fanga don tawhidi la, a ka fanga di tawhiditigiw ma, ka tawhidi weleli kɛ, a ka jɛnsɛn, jamana ka tawhidi sɔrɔ, jamana bɛ kɔrɔta. Ala de y'a fɔ yan dɛ, hadamaden kuma tɛ nin ye, ko Ala de ka kuma don. Tawhidi limaniya ye sanfɛla de ye, musirikaya ye dugumala de. I ye limaniya ta dɔrɔn, i kɔrɔtara. I kɛra musiriki ye dɔrɔn, i binna. Ayiwa, binni dɔrɔn tɛ dɛ, n binna ten, n dalen tora ten, ayi, o tɛ o. I ma i bintɔ sanni dugu cɛ, kɔnɔw ni i tigɛ tigɛ, u bɛ fiɲɛ n'i ta ka t'i fili. Hali i binnen kɔfɛ fana, fiɲɛ n'a ta ka t'i fili. U ye nin misali kɛ mun ye? Abdramani Sadi n'a ye binni, a ye kɔnɔ ninnu kɛ mun ye? Sɛtanɛ. Ni mɔgɔ mɔgɔ kɛra musiriki ye, sɛtanɛ b'i ta fan bɛɛ, i fan bɛɛ sɛtanɛ. Kɔnɔw bɛ puruti puruti cogo min, k'i tigɛ tigɛ cogo min sanni i ka jigin dɛ, ni mɔgɔ o mɔgɔ ye limaniya bila kɔni, i kɛra musiriki de, i bɛ sɛtanɛw fana b'i tigɛ tigɛ o cogo de la. I bɛ sɛtanɛw de bolo komi kɔnɔ, ni mɔgɔ bintɔ kɔnɔ b'a tigɛ tigɛ cogo min, e fana bɛ sɛtanɛw bolo o cogo kelen de la. Fiɲɛ b'i fili, fiɲɛ b'i ta, i bin, i binnen kɔfɛ fiɲɛ b'i ta ka t'i fili yɔrɔ jan cogo min dɛ, sɛtanɛ fana b'i fili ka bɔ tawhidi ni kanda ma, k'i fili fili min ni tiɲɛ ka jan. Misaliya de don, taalen dɔ de don. Ala k'an kɛ tawhiditigi ye dɛ. O de y'a to Abdurajak b'a fɔ, a ko tawhidi a hamilen don ka tɛmɛ miji kan, tawhidi haminen don ka tɛmɛ dumuni kan, tawhidi haminen don ka tɛmɛ ninakili kan. Tawhidi bɛ nin bɛɛ ɲɛ, tawhidi ka gɛlɛn, tawhidi haminen de ni nin bɛɛ ɲɛ. A ko parce que ni ninnu tigɛra, ni ninnu tigɛra i la, fiɲɛ tigɛra i la, dumuni tigɛra i la, ji tigɛra i la, i bɛ sa de dɔrɔn. Farikolo nin de bɛ bɔ farikolo la, farikolo de bɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn, nin de bɛ bɔ farikolo de sara. Ni nin bɔra farikolo la, farikolo dɔrɔn de sara. Mais n'a y'a sɔrɔ tawhidi, ewa, n'a y'a sɔrɔ i ka, ewa, ewa, limaniya ka ɲi, i ka tawhidi ka ɲi, fɛn tiɲɛna wa? I farikolo de bɔra diɲɛ kɔnɔ tɔ. Mais a ko tawhidi filɛ, ni ni man kɛra tawhidi la, ni ni man kɛra tawhidi la, o ye dusukun de tiɲɛna. Ni tawhidi kɔni tɛ yen dɔrɔn, o ye dusukun tiɲɛlen de. Dusukun fana tiɲɛna dɔrɔn, hadamaden bɛɛ tiɲɛna. Dusukun tiɲɛna dɔrɔn, hadamaden bɛɛ tiɲɛna. Ɛwa, n'i sar'o kan, i ma kɛ diɲɛ ye, i ma kɛ lagara ye. Ni hadamaden tawhidintan sara, i bɔra diɲɛ kɔnɔ, i perila diɲɛ la, i perila lagara la. Ayiwa, ni hadamaden fana bɔra diɲɛ kɔnɔ, tawhidi tun b'i bolo, mais ji ji dɛsɛ y'i faga. Tawhidi tun b'i bolo, ninakili de y'i degun, i sara. Tawhidi tun bɛ i bolo, an min ye dun kafa de ma sabati bolo, ewa, kɔngɔ y'i faga. Mais i tawhidi to, i bɛ taa min? I bɔra diɲɛ de kɔnɔ, mais est-ce que i perdira lagara? Arijanna b'i ye, foyi ma manqué. Mɔgɔ bɛ to diɲɛ kɔnɔ, bɛɛ bɛ sa o. Donc an bɛ min fɔ, tawhidi ɲɔgɔnna tɛ dɛ. Yɛrɛ jija nin ka kɛ, weleli ka kɛ karamɔgɔw minbariw kan, dɛrɛsow la, muhadaraw la, madarasaw la, fitininw a jamiyaw, n'u bɛ hɛrɛ fɛ jamana in ɲɛ dɛ. Ee, an bɛ, ewa, jamanaden ɲumanya, fasoden ɲuman, n'a ye fasoden ɲumanw ye, a ye tawhidi sinsin ka kalanyɔrɔw la. N'a b'a ka jamana fɛ dɛ, n'a b'a fɛ ka taa ɲɛ, a madarasa fitinin, a kunbaba, a jamiyaw, a ka kalanyɔrɔw, a ka deresiw, a ka kutubaw, a ka muhadaraw, a ka réseaux sociaux, a y'a bɛɛ kɛ tawhidi ye. N'a bɛ jamana in fɛ, tawhidi de bɛ hakilisigi nati jamana kɔnɔ, tawhidi de bɛ limaniya de bɛ jamana kɔrɔta. Mais fɛn o fɛn ye nin furankafo ye k'u ɲaga ka taa musiriki tɛgɛ ta, i b'a tanu, e b'a kɛ ka jamana bi de. O b'a kɛ ka jamana bi de. Musirikiya bɛ jamana bi de pewu. N y'o de fɔ, a y'a misaliya minɛ dɛ. Jamana jamana ni nin kaburu batow bɛɛ, ni nin jinɛ batow bɛɛ, ni nin yiri barika ɲiniw bɛɛ, a y'a jamana bɛɛ lajɛ, a bɛɛ bɛ kɔfɛ. A si tɛ ma taa ɲɛ, a bɛɛ bɛ kɔfɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma.